yamaruya sɔrɔ ko a ye degun sɔrɔ Fala ye. Kunun ko min ye nɛgɛ kanɲɛ 1 waati ale bɔra Sheikh Amadou Tidiane Seck fɛ yen n'an b'a fɔ ma ko Black Buddha a kun taar'o fo ko fari man di a la ani excellence a b'a fɔ ma bɔlɔlɔ sanfɛ ko excellence a n'o de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ u tilalen pewu u donna mobili kɔnɔ k'u kunda min ye Prince Jalo yɛrɛ ka so kan u selen tuma min na ni mobili jɔra u ɲɛ bɛ cɛ dɔ la a bɛ dibila ye a n'a ka a ɲɛdaw bɛ dogolen don maa kofɔlen sa ale kɔni fana ja ale bɛ k'u bɛlɛn waati min na Prince ni excellence bɛ ka jigin a nana bɔ excellence kɔfɛ ka mugu ci Prince sen na mugu cilen Prince bolila k'a ye mugu ci n'a ye mugu ci na a b'a fɔ k'a bɛ labɛn tuma min na ko ka filanan ci a yɛrɛ ma se k'a yɛrɛ ka pistolet charger donc ale kɛlen ka boli ka taa Prince donna a sigiɲɔgɔnw fɛ yen sigiɲɔgɔn ninnu ye garo de kɛ Prince sen na min bɛ se ka kɛ ka joli jɔ ka sɔrɔ k'a cɛ joona ka taa n'a ye dɔgɔtɔrɔso dɔ la an yɛrɛ kɛrɛfɛ Banankabugu la nka bi bi in na dɔgɔtɔrɔ ko ma ko a tɛ se a ni ma u ye fɛɛrɛ mun sigi sen kan ka se ka joli lajɔ bali kɔni donna sen na ka bɔ u bɛ k'a furakɛ an bɛ dugawu kɛ sa Prince ala k'a kisi ni ɲɔgɔnna wɛrɛ ma Fala ye sabula nin tigi tun bɛ fɛ k'a faa de an bɛ dugawu kɛ ala k'a se k'a yɛrɛ ma Fala ye ne kɔni ni Prince ma ɲɔgɔn ye yɔrɔ si k'a ma bɔ jama la ka na ne fo an ye moti kɛ an ye tumutu kɛ ka gawo kɛ wa voyage caman fana na ani wagɛ de tun bɛ ɲɔgɔn fɛ donc bi n'a ye nin degun sɔrɔ an b'a wale ɲuman dɔn a ye k'a fɔ ko ala k'a kisi a ɲɔgɔnna ala k'a se k'a yɛrɛ ma n'ala sɔnna ma an na taa ɲɛ d'a kan k'a ye ka se ka kuma a fɛ fana sabula a bɔra maa min fana fɛ o y'an kɔrɔkɛba de ye Sheikh Amadou Tidiane Seck n'o ye Black Buddha ye a bɔra o de fɛ yen o fana kun fari man d'a la o yɛrɛ tilara ka bɔ yen tuguni ka na dɔgɔtɔrɔso la surɔ ka n'a lajɛ ka dugawu don k'a ye an fana bɛ dugawu don kɛ Prince ye ko ala k'a kisi a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma min ye Mali seko ni dɔnko tigilamaw bɛɛ lajɛlen ala k'u kisi ni ɲɔgɔnna gɛrɛgɛrɛ ma Fala ye